min sɔnna ka nin kɛ. Segu. Patron. Ouais. Segu ne bɛ taa. Ah patron, mun bɛ na? Patron ne ma deli k'e ye tan dɛ. Mun b'i la? Segu n dabali banna. Tɔgɔ di tan patron? Segu e sigilen don ka su fara tile la. E Awɔ. b'a dɔn fɛn fɛn bɛ kɛ nin don in Patron hali kɔsa in na ne y'a mɛn patron da k'a bɛ na mobili kura san patron muso ye. n'est-ce pas? N ɲɛ la. Segu muso tɛ dɔn avant. Segu muso kɛlen ko nin sisan. Muso yɛlɛma bolo ka ca. Segu ne taara. Ah, i b'a sɔn nin ko jugu don patron ninnu na dɛ. Nka Ala kibaru. N ka na tɛ ni sigi. Na tɛ nin na. Ne bɛ taa n fɔ somɔgɔw ye sisan. K'a fɔ ko Sibiri ye ne ni cɛ de sɔrɔ f'a si dilanna. Ayi, ni kuma fɔli maloya bɛ ne la. O kuma in fɔli maloya bɛ ne la. Ni kuma fɔda tɛ ne kun. N bɛ taa n ko Sibiri taara voyage la. N ko komi ɲɛnafin bɛ n kelen na so, n ko n bɛ taa bɔ Mala fo. Sibiri ko in tɔ kɛ togo o togo hali bi ta tɛ ka bɔ sisi tɛ ka mɛn a tɛ ka kɔsi n na hali bi ne dun b'a fɛ wagati dɔ kuma sera ne ka taga nin fɔ ma ye n ma hakilina dɔw di ne ma ne ka se ka n yɛrɛ fɛn Sibiri ko in na sinon a ma nɔgɔn. Ma Sibiri ko in kɛlen don ka ne kamanagan ko in ma. Nde ne ye kuma kelen ni pewu dɔrɔn de f'i ye diɲɛ so sigi in kɔnɔ muso tɛ furu cɛ muso ma cɛ yɛrɛ tɛ muso cɛ ta n'Ala y'i ni min ka furu dilan la a sababu bu kɔrɔ n'a bɛ tile o furu kelen i bɛ da o dɛmɛ kan. Ala k'o kɛ wo ye. Ko n'a tɛ kɛ den ye i hakili latigɛ tan n tɛ kelen f'i ye wallahi suma tallahi a ka bon ka fataw ko n'a tɛ kɛ den ma a ka sira ma e nɔ tɛ diɲɛlatigɛ dɔn nka nin furu jugu in de tun b'i n'i ka hɛrɛw cɛ n y'a ɲini Masa Rahamani fɛ i bɛna don furu min na sa Ala k'a kɛ kayira yɛrɛ n den dɛ kana fili kasi hakilina wɛrɛ bɛ na kɛ min n'o f'i ye. Mariamu Nandi a ye na yan. Ko bɛ dugu la a kɔrɔmuso nisɔngoyalen don n'a tɛ kɛ denkɛnin ko de b'a disi la ye ale ta in tɛ fɔ Mariam kuma kɔrɔmuso ne y'a fɔ a ye depuis Ala subahana wa taala ye diɲɛ ta cɛ tɛ cɛ muso ta muso tɛ cɛ a ka bɔ a kun ko n'a tɛ kɛ denkɛ ye ni Ala y'a ka furu d'a kun a kayira a fiɲɛ a bɛ kɔrɔ a bɛ tile cɛ in n'a kɔrɔ Inshallah o bɛ kɛ ma. ale tɛ min kalama hali cɛ in jɔn ɲɔgɔn u bɛ tɛmɛ ne fɛ o kunu dɔ bɔra yan nɔ o ye nin di ne ma nka a mɛrɛlen de bɛ ne bolo ten. Ma jolie. A bɛ kɛ cogo di n den? Alhamdulilayi. Mariam. Namma. Fati min yɛrɛ ko ka di ne Mariam bɛ baara min a k'a dabila pewu. Ne yɛrɛ kun y'a f'i ye ma Mariam i bɛ sɛgɛn kojugu muso in ma kɔlɔkɔlɔ da i la. A ye Mariam kana hami ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ wari min dalajɛlen bɛ yen n'i nana dɔrɔn i bɛ jago kɛ. O kumana min ye lakari ka fanfɛla ye an b'o dɛmɛ k'o don baara la.
Niri jago. Ma hakilina dɔ kun bɛ na Maram na feereko la. Ne ye cɛ dɔ tɔgɔ mɛn ko Abbas Tunkara. A bɛ buguru ni sɛni de feere. O danaya mɔgɔ ye fiyewu. A fɔra ko cɛ in ye mɔgɔ ɲɛnɛma yɛrɛ ko wa k'a bɛ hinɛ ko cɛ in dusukun ka sanu ma. Nde an bɔra wawulen dɔ cɛla kana na an don wawulen wɛrɛ cɛla tuguni dɛ nin ka ɲi ta. Ma o bɛɛ ye tiɲɛ nka ni ne b'a dɔn. Cɛnin n'a fɔ yanga kan'i ta danta kan dɛ o ye min bɛ an ka diɲɛ sosigi kɔnɔ ni ala yɛrɛ ni dugawu ni barika tɛ fa tun bɛ don yen nɔ. Ma o kɔni o ko tɛmɛn'o de sa nka ma ne bɛ mun fɛ yen masa dugawu tɛ bi e ka dugawu kan de dɔrɔn. Fati ne ni bɛɛ bɛ hakilina kelen na. Yɔrɔ hakilina ɲumanba de. Ma ne fana ka baara o dun. O kumana kuma bɛ ka taa e kan wa n ko ne ko n ko kɔrɔ ninnu k'a ɲɛnabɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'e ti yɔrɔ la e de tɛ tubabu ye so kɔnɔ lakare ko ne sugu la sa i kana na n furu dimi tuguni. Ma n'a kɔni baara fɛn fɛn di ne ma ko ne k'a kɛ a kɛra feere ye a kɛra fini sarana ye a kɛra baarakɛdenya ye ma ne b'a bɛɛ de kɛ yaasa an ka se ka bɔ nin jigi dɔrɔn in na dɔrɔn. Alhamdulillah rabbil alamin e ka kumaw ta togo e ka kumaw sigi ne ma se wale do wallahi fo ka ne dusu wale yɛrɛ fari e bɛ sigi ya kuma min na n fari man di ma hali de ma ne min filɛ kɔnɔ n bɛna d'e ma ka datu jini wuli k'a labɛn ka tɛ i bɛ n ka nakɔni nage dakumobulu ni min bɛ i b'o sɛrɛntɛ ka k'a la wallahi aw bɛ ɲɔgɔn kɔ ca i ko ka min b'a ɲɔgɔn tɔ wallahi ne ma sara min bɛ ala kanu b'a barika kana se a kuma fɔ wa n ko kuma na tɛmɛ salon tɔ sɛbɛkaw b'a fɔ ten ko maa si ka ladeli tɛ ka zaba ci a mɔgɔ ma ne dennin fɛrɛfɛrɛlen fɛn sɔrɔ kuma ma o ye jagoya ye koyi ne ka n cɛsiri ka baara kɛ o ye jagoya de ye koyi hali n'i y'a jateminɛ Fati ka ni kunnasiri n'i ye ne ni Nandi sen bɔ a la a tɔ b'a dɛ ma k'a da o dɔrɔn kama ne bɛ n cɛsiri ka ko dɔ kɛ ko dɛ f'an ka bɔ nin degun in kɔnɔna de la ma Fati Maram kan'o fɔ sa ni ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ ji bɔnni tɛ se ka cɛ kana nin bɛɛ ta ka da i ni kan sa ni ala ko min bɛ jɔn sɔrɔ dɔrɔn o b'i sɔrɔ an ka hakili kɛ kelen a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ n'ala ni kira sɔnna ma nka ma i bɛ ka mina di ka baarako fɔ ma sisan diɲɛlatigɛ ko man nɔgɔn dɛ ma i bɛ kalan kɛ walasa i ka baara sɔrɔ f'i ka mɔgɔ dɔ ka kɛ cakɛda dɔ de la o ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ i ye ne dun b'a dɔn bi mɔgɔ tɛ foyi kɛ ten gansan fu t'a kɛ dɛ bamananw ko muso o muso n'i y'a to i furukɛ i denninw k'a to masa rahamani ale de bɛ jɔ ni ka latigɛw n dan b'a la sɔ aw bɔra ka ŋaniya min ta nin ni sɛbɛ don k'a b'aw dusukolo la wallahi den o don ni i bangebaga kumakan sɔsɔ tasuma wulila cogo o cogo ka t'i kɛrɛ bɛ minɛ nka a bɛ sɔrɔ k'a fa den in bɛ sɔki yɔrɔ sɔrɔ n'ala sɔnna o la kɛ Konatɛ kɛ denkɛ ni jɛɲɔgɔnkɛ min bɔra o ye biyɛni di yan n b'o di aw dɔgɔnin ma a bɛ fɛɛrɛ dɔ sa k'o dɔn a yɛrɛ la komi an bɛna baara in na a to ten lagare nin minɛ kana taa ka bunu dɛ i bɛ fɛn ɲumanin dɔ san Maram taa patɔrɔn fɛ baasi tɛ ma n bɛ wuli sisan n bɛ se yen kana ɲinɛ nin kɔ dɛ nin kɛ t'a la n b'a daga sigi sisan ma lagare waa jɛnɛba fɛ yen k'a k'i kundi n'a ma ka n'u ka jamana yiri yɔrɔ dɛ n'o tɛ maaw t'i ta ma n b'a kɛ buluɲari sisan Mari mangene ne fana tun bɛ fɛ ka baara bila yaasa ka to ma kɛrɛfɛ ka ka timisɛnninw kɛ ani ka to a kɛrɛfɛ parce que mɔgɔ t'a kɔrɔ sisan nɔ mama nyame o tɛ baasi ye o tɛ baasi ye ni mama ɲɛna ne bɛ fɛ ka baara bila ko mama ɲɛna o tɛ baasi ye bana ye bɛɛ jɛlen ni kɛnɛya ni ɲɔgɔn tɛ n'i ko k'i bɛ to maa kɛrɛfɛ de ka manga don o de ye baara bila kun ye baasi t'a la o tɛ baasi foyi ye ɲame e ka jɔn
era ba do kalo saba I ka kalo 3 de. aw Ini baraji. Ni kalo 3 sudah. Tutan. Ini kita lagi di mama. Kana fara ka fwa somo ka. Tutan. Ini robo bela. Itu fusi Mariam. Yere dem sani sebe bai. Mariam bon temena. Ni de la ka shweni ko galunda ya. Wala to ko jugi. Ayi, icho makuma ngafo. Ebna talibi. Icho ngafo. Don temena ni afunya na no. Ni ne ka wari shwe. Ni korofo ya no. Mariam ni boya ni ni. Ima foi foni. Ima ne dalami ni tasara. Ni ba ni fe. Ni shweni ko galu ni daya. Ifene ka yefanima ala kama kira kama. Ala ka yafam bela jelelema wallahi Mariam ya farima ne yafarima Mariam ya farima ala ni kira kama ne yafarima tan wallahi Mariam ni ya farima Mariam ujarani kuju mfana mbi bloki ala kini herebe ala ka hera chama ki ala ka ni kene adi bama ala ka kene adam ya tani wa kai dina kasisa kana kasi dem sen seri wa Tashi teta. ni ka bulai ya ndo yesu ni kli wakati manija ikana enne ta bora patroni para ke diara akera dini masayadi yami awanya fam okay intini barajitan tan beta so mo te ma kere fe Ta ala ka chama brandola etan eni bella biwe tan mena folo ka kliere amina Mariam kamu fu ala wan wala ki ba amina rabitan Mama kata pula. Mbak. Ini sadap. Ma. Ama juru to ayre. Ma kakla la kado era di kono ko di ma ki ko kaki era laja. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ma ne era ta ya. Awa ko ite. Ma ne sada ni washi. Ne so liga wuli mu ne. Allah akbar. Den ne jigi ke wa esara warka mu. Mani nak nyadam den now. Sang ta sor ni mate men bonya ngo chamana. Amu ye mo bisanya ne. Mage. Mo tanye do keni. Akla ka yafa be de ni fe. Ne de balbano. O kan ko manifiya la ni e mara ton ni ma yafa ina fe. Foi mai. Wa ye dugo mu ke blasira. Ne yere ka dugo mana faruka. Wa ye mi pataro jafa de. Ibi ke fe. Ni war kele ni yiri wade. Ya rabbi amma la ko ke mane jigi ko kan wi. Million ke. Abi sorana. Wa ni mi lira nere ma. Ne bi kele varata. Shi na ka jega sa ko ira ko. Maka jega ko gani oijo. Amma ak nyefelo ko fon. Oy bi ko rom so wele. Ani douane. Abi faranyanga. Bashite. Abi ta chevi. Oni ya ko me au kala le ko rom so ni. Aba utimina nja. Ma kana ko war bo so online. Ni mi ne ma daw ta ko. Akana biye bulu di mama de. Ni zoro bandi de. Ishiri nyana. Jiu serlika. Yi kongo munyu. Kami no munyu. Kana to pati de. Afifio so ko war sira ko. Iba le wela pata. O ko me bonya kan fe bele ko rom so wele ngada. Bashite. Fati. Ni do ngara fe ko. Fati. Naam. Mai wele. Namma. Fati. Duam so ko ngapolo. Ko de ne re. Mani be. Ibita ye femi to ko fo. Awo. Kana di mama ni mashi ma fe nu ma di ma de. Masiri nu. Awo. Ikana ke fenche jugo. Nyame ma. Ka kala le nu nu be mi la ni ma yere yeto ni. Iku nu bolu fe. Ni bi sai bota. Ni to ko ni asiri kunde. Jago barka ka. Ma nyame. Ala. Jera ba dona fleri nu be ka borombo de. Ala yere ti ka borombo ni ko fleri be ka borombo. Iso, pi ko la. Awa. Nyala jero.
Il faut t'arrêter ici. Fari bɛ yɛrɛ bɛ ne bila kɛnɛ ma. N'i ka patron terimuso de ye, ne kunkolo bɛ yan. E gardien tɔ. Patron terimuso, vous portez les croustilles momentan, vous venez yala. Comme on la furu sa. Mami ka furu. Ama ke sabu bui kama mula furu sa. Hein? Ama ke sabu bui kama mula furu sa wa. Mamila furu sala. E kema ni soron dogo do abiti banyala. Mami tafla ni soko na kama soron katiba. Me kama ni soron dogo do abiti ba furu fu kana jira kala furu nina nyala. Foki te se tami. Wela kami. Sara muso nu. La kana bara bela tiene. Comment vous dites que vous avez tout le sang à l'homme et mon gars, mon bel ani qui est flaina. Il y a qui paye le malendo. Il y a trop de mal de tout. Civil, vous avez la faïna, Manaouli civil, ni civil, aligné da civil, il y a trop de mina, côte de Torona. Il faut dire, Allah, il y a une communauté de civil tchèque. Pourquoi tu m'as fait fin Naroson? Eh, conquérir la nienne au couille. Sensibilité la cochine la couille. Ne va donc ça petit. Mais il y a une bonne bébé. Il y a qui n'est ça, n'a la son mani bébé yana bo. La vous doit me ta falling an Ici ça. Ici ça pas. Ici c'est bon ici. Eh patron de la canisi dali c'est bon ici ne sigira. Ici ne ici. Écoute. Ici. Patron ici ça. C'est ici ma pas comment refi. Eh patron. Ici il faut être ici. C'est où? Avec wakati chamambo. Ni bulu parala. Cabinet barada amne domina. Faut bima délégué là. Wa bine ba fegi blaga bo ngari. Eh patron, ala kama. Ala kama de la kanambla. Ni mbla gomenta. Ici mbla ici. Eh patron, ne pas jigile ni ba. Madon. Nakuma tola me. C'est où ni woni blaga bo ngari o te na fo ne i boni kerefe o pe o te o. Si ne ba fe e ka farane te rumbi. Ne ba fe e ka farane je nyogo ni ga. Ne ba fe en ne ka je anga barake ko. Alhamdulillah rabbil alamin. Eh! Patron. Kana to ka kuma ko patron ya me. Yo to kan wele to la o kadini ka te patron. Ah sibiri. E flo kan ni kewali mi keni. Akado ko dunga du koloni ka mimbe ni kewali ke. Nga patron. Nambe tambe si. Patron ko kuma in place. Ayne ben bela na ngata dumini ngi folo. Buno tayre bu kasi. Na ngata sew. Hey, Allahu akbar. Eh. Patron nga fo ni me ko ngata dumini ke. Nani patron ga si table kelenka ni gardien to. Allahu akbar. Ah dina to do nan koy. Ala le kay. Patron. So aprender a trabalhar com o que chama de que de muso tá sai se ganha. OK. So café da água. Patron. Comment d'autres me donnent qu'on a café? Mais à tout quel est que sous tout m'a dit là où là commencé à comment y a fait. Comme il cause encore même au Kili. À quand ça ne faut pas qu'on a ta comment de fait. Intergue à vous. À vous. À Kunu. À Boréa. À y a comment chama y a fourni. Gap. Patron. Mousso Kassia. Ga kado ko muso la hantli be muso mina. Pardon.
Mami be ko min kɛ nin muso ne tun b'a dɔn jɔ ti a bɛ sɔrɔ nin ko in na. Ne kuma kalama ka bɛ nin ko ninnu kɛ quoi. Nka ne kun girinna k'a fɔ ye dɔrɔn a tun bɛ kɛ komi ne bɛ ka furu le sa a don furusa ma da la ye a ma da la kira ye o la kɛ ne ma se k'a ɲɛfɔ ye a terimuso dɔ fana bɛ yen ko Hawa finman cɛjugu t'i da fili nin. Ma dɔn. O fana bɔra yan kunun. A nana ko a bɛ don ne y'a daminɛ a sɔnni fo a kun y'a bɛɛ tɔgɔ fɔ a ye wa mais n'a digi ne bɛ yafa n ma dɛ. Ayi non Segu ma digi ne la i yɛrɛ ye nin ko mun kɛ tan nin bɛɛ de y'a to n dalen don i la i y'a mɛn ne yɛrɛ ne t'a fɛ i ye nin fini sugu ninnu yɛrɛ la bilen wuli an ka taa i siɲɛ wuli nada. Sibiri. Ouais. Ça va? Ouais. Ça va bien. Ça va tout? C'est un petit chocolat. C'est nouvelle? Non, zéro, voilà. C'est tout non. Et tu as vu? Tu me n'as pas téléphone de Abou Maté, il est bleu, voilà. Tu as vu? Tu as vu? Ça tout non. Attends, acheter avec tu m'as une gare non. C'est où tu as gardé bleu. Allez, ne le fais pas barrage. Ça barrage nous on nous perd tout. Ça va? Non, tu vois, il y en a qui. Oui, il y en a beaucoup, il y en a marre. Il y a des beaucoup, il y en a marre. Mais en fait, Abou est revenu. Abou, il a tiens. Ah, tiens, Abou, tu vois, tu as Abou, tout le monde a dit que c'est la zone à tiens, tu as. Abou, la guerre là, à tirer. Abou a tiré tiens. C'est ça donne. Abou nous on a pété ni. Abou il a pété ni. Mais tu t'as dit non. Chakadou. Chaka, bon actuellement Chaka veut prêter à la. C'est bien. Robita sur le tour de la voie. Et il n'y a pas de nous. Non, bon, avec nettoyage là, c'est là. Avec ça, avec ça, il y a des mécanismes. C'est maintenant c'est bon qu'on a. C'est ça où est un nouveau, ça où est un nouveau. C'est où. C'est où raté maintenant. Ah. C'est que le grec ici, tu as tout nouveau. Ah, mais toi, il y a tout là, il y a maintenant. Grec, il y a c'est là, les pas. Maintenant c'est couvert à voir. Couvert à voir. C'est où. Ah. Chantita. Oh, c'est ça. Voilà, oui, c'est ça. Et tu as vu pêcher. Tu m'as dit que c'est. Non, ça. Ah oui. Sibiri. Ouais. Sibiri. Famana ke ni sibiri téléphone na kuma la de Allah hali vocal ne taw yo shi labli ni sibiri wa ka voyage ne bolo sibiri be sorori ye ni sibiri wa ka voyage na aish soroto ko kuma kala ibado amu kuma be bla sibiri ko yere ni ko kisa ke ne ke blanne o fene kuma kura ya kula tukunde ne dogoni adun be fo le ne fieta kana fletane kune be so bayi wono kon fen bayin be ne bulu sibiri ka furu ne ko ire tin lan furu ne ko ire tin la ka be fie no me ko ni kala je ki bala abi bari ba ma ko musuma no wa sisan ko nana ma cien tare do wallahi me akili to ala Nɔgɔba min yɛrɛ tun bɛ ne bolo ne jɔrɔlen don dɔrɔn nka ni ɲininkali min kɛra sisan nɔ o ye ne la ɲinɛ o kɔ fɔlɔ k'a fɔ ne bɛ se k'a fɔ ko ne gɛnna de o kuma tɛ. Jɔn
Sei hawa. Doni. Saya kira Wala o kera. itu nade. Asale. Mukumare dolbe mona khafi na ma fi ne sa. Ko kuma juma tun awa. Asa Kamisa awo karamo ko fenta kan te dona la re. Asa utui. Oh juma le ben. Nanti mesti bagi. Sa na ko bana. Asa ne hado go be ketu. Ni bidum na bora kisa ni fili. Mo ko shefa na be mo shefa na ya. Wala ne hado ko fili tenya. Kawa. Me ba kan bora ko en kala man dum na. Akanya ntara fe be akade ni black na ni ne do o ya kuma foni ma ikulu te sa do ala. Ore ma me fu sa ko foni ya. Ino kawa. Ni be dmar bu ko rafi. Eu me dum se Sibi terigago. Pero me kan do. Abu. Entram so. Itanya. Hey, Abu. Sibi ga bara dura. Entram so mo war de ba. Igara fe. Ne tata ko ile. Ne tayre ga fu parce que muso da me fu e kan do wolo kan basi. Kabini sangel nga kuma ka bla nga ko be masi folo. Parce que fle ka duna radio refi. Asa, ili ni mo so be do isa. Jogo bila awu. Tu isa wa kala ma kiri no ko se. Entram so fu ide na bi kiri te. Teriya ama to folota. Ne ga ko nyana boga. Me miri na teriya na se dasi. Asa ile te ko wala ma ndele ga ne. Awa. Fati e buran yurin kana ma tuba Ko woni chain to mera ko abas tungara. Na te mena na me samara bo gado bitini ko. me fati eska mina siga fe soro ni mono anga war man changui Asa mo chenye mo nyene me. ni daga bana fen Anga to man, anga to. Wala kira fumere. Sawa. Atoma nanga fona je. Kanti sisa ira wala bora wacha. Telu boto mona fola. Chama ere. Telma iga uda tabu kaini. Nemania. Mbia ndani. Nimewele ko Sara. Ni shenu nga jangala masuke. Alai kana beba fie kanyana. Nyabala. Ayi mo tro. Voilà. Inaje. Ni wele ko. Le ko ni wale pale ko la gro abana. Ibe mening ke 100%. Nyabala. Voilà, ni wele ko. Ça fait ira kala je i sen dona ngana yo ça fait ni mbi soro robe la je kanan bo amba rek dina wa Nefa ere abas tunara. nere ni abbas Am me fera buguru ni shendo reka. Na ngwar majaka. Na sore ni saka minando da ma. Ami abasi na klara ke la mi ga wato ma ere ba ngato. bashi da asara ni kule ya me ga shendo la jula bas ni mo tem bulutai ni mo so bulutai tanya sa ni bana gam lagi bai ni bai wi shonya ni mado sa ni ora sama da ba ne to do e ba ndomi ay ke ba ndo yoro jume Afila. awon filla Afila nema. Onyine na. Domino ko me gata wartigi nga sonyi ntanto. Abasi. ha Nune ne doy.
awɔ a bɛɛ d'u ma u bɛ fɛn fɛn fɛ a bɛɛ cɛ ka d'u ma n bɛ n jɔ n'a ye. n'an ka faama ko ko min ne de ka d'aw ye. dɔwɛrɛ t'a la. Abasi. Ok. Ni y'o tɛ ni cɛ ko ye n'i y'a sɔrɔ bibi in na npogotigiw n'u bɛɛ tun bɛ hakili sɔrɔ ka k'aw ta ye cogo la a san ma sɔrɔ dɔ bɔra ko la dɛ Abasi i ka baara kɛ. Ala k'i sara nin maga duwawu depuis an ye maga kuma lamɛnni daminɛ dɔrɔn masa duwawu tɛ bin koyi. o tɛ bin dɛ ɲɛ bɛna Abasi yɛlɛn cogo la cogo n bɛna min f'i ye masaw t'a dɔn koyi nin tɛ ne yɛrɛ ka cɛkisɛ ye. Abasi an ka buguluw kɛ mana la awɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ. An b'a kɛ cogo bɛɛ la sisan nka nin sugu in kɛ tama. Ça va? C'est vous? Ouais, ça va? Ça va? C'est vous? Ouais. Ouais, c'est vrai. Nouvelle. Et tu as un endroit là. Tu dois plus. Ouais, mais on dit non, comme c'est vous bien. Non, faut c'est où on doit dire ça. N'allez, nous n'avons pas gardé à la vie. Amène jamais barreau que nous l'activité ou bien nous ça c'est une très bonne chose. Voilà. Ah bon? Oui. Ah, oui, la qu'elle est signalée. Non, c'est ça. Non, là, tu es au là, tu es à ok, Sibiri, bon, pour tu sais, voir un bébé, effectivement. J'aurais voulu qu'il y ait un projet d'Odaï. J'aime ça. Ouais, et après une réflexion, on escampé la vas-y, d'aller à un restaurant, toi là, on peut tirer profit, je crois. Effectivement, oui, voilà. Sauf pour une mission à voir la douane. Je suis prêt pour ça. N'est-ce pas? C'est vrai. Ah bon? Oui. Elle a comment photo, elle ne m'a pas. Car il est Sibiri. On met les gens quand même. Sans y aller dans le et c'est depuis l'an petit. Mais est-ce que ni Sibiri la vas-y dans le sang? Oui, il a été Sibiri. Il est géré. Et c'est autant que franchement dit. Et c'est autant sur l'autre. Mais moi, je ne sais pas si about tous les tas de l'amour, jamais. Ne nous venons pas ni n'allez blala. Il va nous comparer. Quand tu nous l'ambition qu'a fait mon corps. Le bon handnala. Ambition qu'a fait breaker ni faire na faka boni. Quoi? Alors il va faire fin. Ambition qu'a que ça. Sous forme entreprise pas de d'ailleurs ça. Location nous, on va que location sous forme location. Car destinataire ou destinataire. Agence immobilier. Voilà, c'est ça même. Ouais. Tiens, Sibiri. Ouais. Ton gars là, tu as compris pas la guerre. C'est où on est? C'est un génie. Mais il faut, tiens, vraiment. Parce qu'il y a des intelligents qui sont extrêmement là. Ou tu as mis what black and white sur un coussin ou quoi que ce soit. Mais tu as mis quoi ou où na wa sur le sofa et tout nia. Quoi ça ni non, bon problème de là. Donc, à mes sous job. Kouferi, Nimi a sous commandé, en bas de Jorablani. Ça, quand même, c'est une très bonne chose. Voilà. Concernant le financement, à financement, je suis prêt. Ok, il n'y a pas de problème. Terminons de me c'est où? Moi, c'est une très bonne idée. Ok. Et tu sais, il faut que c'est vous qui dit. Regarde la vie manque. Donc il faut un autre gain dans ta finition. Shopping. Voilà. Là, tu vois, on va aller shopping au commande. Bon, quand on t'a là ça, mais tu verras faire tomber. Et mamie, il me semble mamie, t'es nous ça. Il me semble mamie. Oh mamie. Tu viens là. Bon, toi, quand on go le football. Ah ça? Oui. Non, tiens. Je te félicite, voilà. Ah ça, mon gars, n'est-ce pas? Mon la dame. Allez, mamie, nous fait maille, allez les malades, nous attendons nous. Non, je te soutiens. Félicitations. Ah oh, là, ni diara les n'est-ce pas? Mais nous sommes peut-être trop bien là, qui a fait un caca ah, nous connaissons tout ça, voilà. Attends, on s'appelle.
cɛ ko a jɔlen don koyi cɛbakɔrɔ i bɛna bɔ cɛ kɛnɛya la o nisɔndiya fana ni nisɔndiya tɔw Asa ni fama. Asa, ni mu plan subi. Mami fasarari. Mami dominant tout subi ne ga salon ni awa wi lo to karamo ga fe ne mu ne fawi. Ne ma fo ya be kamle tem na ga dabla ngam mu sufuli nga be ni tawla. Mam fem disute ko no. Mami ekele na fo mo gam dangale ne do. Mami mo dan to me nyebe fe. Ele to me ni so bele bele ngono ni etaji daga bana ngono tem ne ta ga bla mi na ngono biere bile fle fa de sa ba fi ngono. Asa ikuma kama jigin sa. Ka kuma ga don ni korom so ya we ni bare ba ikele ga do mo ngono be wa kala ma. Mami ne seri ma ne mi ne fla law. Awa de sera ne maniga kuma ngone de serari. Ko awa. Awa idaga wi awa. Ne ne awa che asa ne ta fa do. Depuis ni ko indo fo bi o be ne ne awa che. Ke bal ne law. Mami ka wi ne sera o fi ka mi siri la bla. La si sere ma. Asa ala ni kira yɛrɛ de kama kana lasi tɔgɔ la kuma yɛrɛ de fɔ yan nɔ. Mami e filɛ dingɛ de la i yɛrɛ di yɛrɛ bila dingɛ ne kuma sugu bɛ fɛ yen. Mami, mami ni ye de ta. Ni ye de ta mami. E m'a fɔ ne ɲɛna ko Sibiri taara voyage de la. Ha mami. Ja e ni kamalen ne minɛna mami. Cɛ fi si gilan kan. E ma dɔn yan faga ni maloya ye. Ne i jɔ fɔlɔ ne furu salen bɛ so kɔnɔ yan ni nɔ. O dusukasi bɛ maa kan. N'a fɔra e fɛnɛ ta kana fara ma ta kan. O tɛ ma salen ya. E ma dɔn yan faga sigida la. Ne ɲugun bɛ n yɛrɛ la tan koyi ni kuma fɔra. Mais kana o fɔ n ɲɛna sa kana o fɔ n ɲɛna o tɛ se ka fɔ ne ɲɛna o kana gɛrɛ n na kana gɛrɛ n na a bɛ se ka kɛ o. A bɛ se ka kɛ cogo di? E sigi bolo b'i kɔfɛ o. E k'aw faga ni maloya ye ta. E ni cɛ de ka minɛ. E bɛ n'a fɔ ne ɲɛna ko a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan. E y'anw faga sigida la o. An b'an kun kɔrɔta ka jɔnni lajɛ kare kɔnɔ bilen. Maa ɲɔgɔn mɔgɔ ɲɛnamaba a wolola den minnu na den ɲɛnamaw olu de kɛra tan. Kana mɔgɔ na i ye faga. Ayi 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 ayi. N tɛ fɛ ma bɔra ayi ni ma ka se a tɔ la di. A ka ɲi ta. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. What? Abu wala ne tora kane wala to kadesa. Abu infama. Doni wala. Abu. Madu basi tala. Ni, ma bi wala basi tala. Abu. Tene de mesibiri ko la abu. Abu nyen jiga le ganji. Abu sibiri teriere ne bora ti bega kuma masa. Deme. Nuno jotem ne sanga nyoy sanga kuma. Renta la fati. Tu sais comme précédemment. Ah. Mi wile ya. Problème foi tala. Ta serigne mai. Abame. Moro ni kontana bisa. Ni ne abuye dra me na fo ne sibiri de. Ne bora ni ne de me sibiri ko la. Dikle jara. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth. Nama tadi fei dulu kan kalau ada jagan dua ada kan di program masih. Program itu ada apa Brazil lah. Ni balik mau bikin mau boleh tak? Ini tu betul betul. Ini ni ada. Anda ya. Aw ni mau kita betul. Aw, betul. Awa. Asa. Mami. Ini fama. Ni. Mami itu nare. E sama ne ka fama ko ma fi dala wa. Muna. Awa ete mbiri awa e ni jugu. Mami ko ma chama ne ke tele mun ngene la. E mun ngene la e to do. Mami, kana ni ne kololo ngore.
bɛna dike bɛ ne dɔgɔya ne ye don ta ye kana ɲinɛ o kɔ dɛ awa e ye don jumɛn ɲuman kɛ ne ye ne ye mun de k'e la e ye don jumɛn ɲuman ne ye mun k'i la mami kana ɲinɛ don min na an taara kisɛ kelen fili fɛ yen ne de ye cɛ siri ka ko la ka taa ɲɛ kisɛ kelen fili fɛ k'a ka baara kɛ k'a digi ma ne sɛfan siri o ka tɛnɛ dɔ ye e yɛrɛ ma kuma ban ko kisɛ kelen fili fɛ yen ko ka taa ne burankɛ gɛn e yɛrɛ ma kuma ban ka ban e bɛn wa e ne mako sa mami ne tafe kelen b'i la ni tɛ se ka ne tafe kelen ɲuman siri o tɛ ne n'o yɛrɛ tafe 3 de bɛ na ne ye muso dafalen de ye ni tafe tan b'i la tuma min na n mɛnna n ka ko la nin tora la walayi a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafe i ma sɔn nin bɛ bolo su i ɲɛ la i bolo su ne ɲɛ la mami filante de tulo bɛ ne la filante de ka molobaliya kana e bolo su ne ɲɛ la mana kan tɛ fɔ de i tulo bɛ ne la walayi bilayi ne ka furu saba ne y'i bolo su ne ɲɛ la b'i bolo e y'a dabila sa e y'a dabila ni ye mɔgɔ sugu ye n y'a cɛ min n y'a cɛ sini hali sini kɛra n y'a cɛ n'i ka furu sɔrɔ o kɔni tɛ dɔ ye ɲamakutigi bɛ n ka ɲamaku jan ka taa Around you, from a distance you can tell. Meant to be great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Abu, comment dites-vous? Comment dites-vous? Vraiment? Fati tu crois que tu t'es dit? Oh, tu me vraiment la puta. On a essayé maintenant à jouer à Soro. Si, on est bien. Vous allez te mettre là, vous allez te. Ah, vous allez bien. Dia cɛ falen ba yɛrɛ de don Glo tɛ solution aw ye jan ye bura kana o kɛra kɔnɔ nkalon ta ka na a bɛ taa ɲɛ min an bɛ ka t'i bila i ka so de jɛmɛ ni dakan tɛ wa depi ne fa banna fɛn fɛn tun bɛ na anw fɛ yen ko dumuni ko ni wariko ne fa kɔrɔkɛw o dɔgɔnin o o bɛɛ y'an fɛ bila hali o don o nana an ka kɔntɛri bɔ musokɔrɔba bɛ ka ne danga dɔrɔn ko ne kɛra dangaden du bɛɛ ko Burama ne bɛ mun kɛ bulɔbara kɔni ne dɔw dɔn ye bura ti ɲan selen yɔrɔ an t'a essayer k'a lajɛ
Ah, ala sita. Anga jibo. Anga sita. Parce que il faut les voir les pleins états. Asa. Ouais. Voilà, ma jibo yina. Ya. Lo mai. Kita doa aja. Berapa? Boleh kan dosa boleh. Sini. I'm just sitting here. Mati kan? Berapa? I got time. It's clear to see. Lama juga. From up here, the world seems small. We can stay together. It's beautiful. You and me. No, bro. Bro, kena kasih sah. Bro. No, kena kasih bro. Kena kasih. Great outdoors. Forever free. Bro, support. Sini. Dilihat ke? Allah nak kira apa? Sini kira apa? Sini. Tapi dom nanti fati foto na mafuta. Sini. Ni ada buat ini fati. Kalau cemu apa nimbe. Sini. Allah kama. Fati dah musuh orang kamu fi. Sini fati. Brahma. Mana kasih sah? Kasih tu sekarang kau ini. Ini jenis ni yang paling muhim. Jika doa kau jenis tu, jika ni bamba dia jenis tu ni guru fly. Isi mata orang si follow. Jika vira konsil kurai, kau ni nungi negara itu ulu kau korau di. Brahma, ini jore. Suno, jika dia punya ada, jika jenis tu itu garam ala le. Sini, dua garam tak ada. Masih awak belum tu ya? Kanu fo. Aduh, go for. No, bro. Bro ma fɛn fɛn tiɲɛ a t'o ɲa. Sabali i yɛrɛ de sɛzi. Ne y'a mɛn. Kasi bi i deli ka kɛ Ala n'a kira kama. I deli ka sinsin o yɔrɔ yɛrɛ de ka se. Sibiri. Ne fatini denw kɛnɛ. Ne taara denw bɛ lahala o lahala la tuguni sibiri. Sibiri ka sigi Fatima. Sibiri ne y'aw tɔɔrɔ dɛ. Sibiri. Bro, ni ka kuma masa kana kasi no refi. Cɛbakɔrɔ ni kasi ma nɔgɔ. Ni Ala ye latigɛ mun s'i ma, I bɛ solution de ɲini o la. N'i y'i sigi ka kasi, e bɛna solution jumɛn sɔrɔ e la? Ni ne ka yafa kuru, ne yafalen b'i ma. I bɛ wuli sisan, I b'i ka vie reconstruire kura ye. Bato a tɛ se nɔ ŋa cɛ. Bro, Sibiri a bɛɛ de f'i ye tan. Reconstruire ta vie. Foyi ma kɛ fɔlɔ, t'es jeune. Sibiri. Non, an bɛ taa fɔlɔ. Bro, an bɛ taa. Y'a mɛn? Sois fort dɛ. Diɲɛ tɛ dɔn ka ban. Ma. Ma ko ne sewalen don ka da degré dɔ kan quoi. N y'a f'i ye dɔrɔn I tɛ se k'a faamu. Ma ne ka sugu a bɛ ka ja tama. I b'a fɔ ko jinɛ kura de bɔra ni Mariyamu. E yɛrɛ nisɔndiya kojugu ko waati ne yɛrɛ bɛ ɲini ka na n gɛlɛnku. Ma depuis ne ka kuma lamɛnni daminɛ. Ala. Ne nimisi de wasalen don. Ma hali sisan ne kan ka taa fɛn na Asi yɔrɔ n kan ka taa libération de la. Kana taa se kɔnɔ dɛ. Maa faala ka ca yi wanda hakilikɛlaw bɛ fan bɛɛ fɛ. So tɛ yen koyi. Bɛɛ ka da de kɛlen don koko. N den wari ɲini a ɲini tɔgɔ wɛrɛ la. I filɛ ka faama yɔrɔ minnu fɛ o se bɔ a la. Ma I ka ne lamɛn sa. I ka dugawu kɛ dɔrɔn. Ne ta ani ne segin si tɛ kɔrɔya ni si ye. Mɛ n tɛla ka taga na ma foyi tɛ ne sɔrɔ. Ala ma kuma bɔ n da dɛ. Dugawu kɛ dɔrɔn ma dugawu kɛ. E ne kɔni ka dugawu baw ye. Ma ne sewalen don san koyi. Halisa Ala Ma n bɛ bɔ tan tɔ. halisa Ala k'i tanga. An bɛ bɔ tan. Inshallah. Kana mɛn dɛ. Baasi tɛ ma. I kɔni taatɔla ye nka ne tɛ ɲini e don. Ni ne mɛ ye ne tɛ lafiya. Ala ka sira diya.
kan nga segi dara kan ko fle de bashi te manya fa ikle kan awo de kan awo ma ala kan mami na soni ma jolie ayante kelema e ka do yo doro Voilà, vous, il fait un fournard avec. Ok. Ça va? C'est comment? Ok. Tu vas bien? À quelle heure tu vas y aller? Prenez place. C'est pas dans le vidéo, on le demande pas. Non, mais là, ouais, ok. Biere ni kan beseri ngache wala. Tahu gitu di ngache. Kami dua hari ala sanca mahira. Cigo ala mahira mu. Che ngache. Beseri ngache. Aku merci modo chena nkunyere ni eno ya eli non ngate merci ni ngada so mo refne no benna vraiment au be merci wallahi be merci non ni jaren tur wallahi cha ouais non ni jaren tur wallahi oui si ouais Sur les places. Oh, wow. Amna rajouta. Vous pouvez prendre les jus. Amna rajouta. Tout le temps. Voilà. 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 Ah oui. Ok. Merci. Au fait, et bonsoir tout le monde. Bonsoir. Je vous remercie tous. Plus précisément, toi c'est et moi une demi-heure là. Mais si vous dites précisément donne-moi une minute. Fati, aussi il y a une série. Johnny Mama saying it. I want Joanna and the same quality. C'est gratuit, Fatih. Si, ne be ya fani de ni fe. Ala na kira kam. Iga ya fani ma. Dan ta fe ni be jini. Filibi soro. Ni ta ngera fili de sibi. Ni be de ni ya fani ma. Iga leje yi ko shini la sibi. It's so beautiful. You and me. Fatima do essa gana. Na fati ire kuma do fosi. Tanta fond, na be ti. Ave fini.
nka an ka maakɔrɔbaw bɛ kuma dɔ fɔ ko fɔlɔ o ye ala nɔ nka filanan yɛrɛ nɔ ye dɛ ne yafa n'i ma bi. Sibiri e yafara ne ma o dun diyara ne ye. chambre biswa nanali terika doro be ko ozo mali ozo be ba do mo sina ale ga para ne be bizala chenga cheno te mona wuli che bi woni ya bine kele o kele kele no nga che wa ira iwa ga binga che la iba itola che kana kana kabla re o teri sado ti sado me teri malo yi malo no o time full so ko ka kana full time no nga che ojo ere nga che ibama ere ça va aller no che ko ne bi re ya okay Ouais, chef. Viens, on va. Ça fait mes tantas à trouver mon nom. Non, c'est pas là. On m'a dit que tu veux la si bivoni. Il va parler en wari. Ah, vous avez un appel là. Il a mis la bible. Mɔgɔ sugu ye o dangaden de don i taara mun ni mami minɛ so kɔnɔ lasi i lasi diɲɛ tɛ dɔn ka ban mais ala m'a ka wari minɛ Segu ça kɛ wula joona bi dɛ e cɛ o tuma mun wulila Segu b'a dɔn kabi kun sɔrɔ fɛti in bɔra la ne yɛrɛ kelen ka fati kun a ye ne moral bɛɛ kase quoi sɔrɔ ne ye n da ne ye sogo dɔ kɛ fati la segudenw famana ɲɔgɔn na sigo ma dɛ i b'a dɔn ma sibiri fati tɔgɔ nin depuis longtemps ne bɛ fati tɔgɔ nin dɔn fati tɔgɔ nin a dɔgɔnin dɔ tun bɛ yen ko Nandi ne tun bɛ taa wele nɔfɛ ka ne tun bɛ taa Nandi nɔfɛ tile kelen ne ma denni na kojugu ye c'est à dire muso min don a la damunen don a la ko bɛɛ ka ɲi quoi ne kɔni hakili la e ka kan ka nin ta nin la muso nin de ka ɲi sibiri bolo i ka kan ka bɔ Voilà mon gars. Ah ok, il est là. Ah oui, il est là. Oh, ça. Chef, on se rend. Yeah. Bonjour. C'est vous. Ça va? Ça va drôle. Bien dormi. Ouais. Celui-là. Tu sais, il est temps quoi. Il est temps vraiment. Parce que Fatih, ce qu'elle a fait hier m'a vraiment touché. Ça m'a vraiment touché. Je crois qu'il est temps qu'il y a senti dans moi. Il y a senti dans ma âge à acheter. Comment le bébé fait? Il l'a. An yɛrɛ tun b'o kuma lɛ N bɛna ko la yen o tuma an bɛna lajɛ min
Tu m'as monné monsieur ou pas? Tu vois, et tu n'y a pas de son. Il y a eu la somme, la race de l'insolence. Tu vois, mon évêque. Tu vois, on est où Nana? Et qui va t'attendre, tu me l'as présenté comme ton ami. En haut, comme tu as autour comme tu as fini ça. Eh, tu as mais au final, il a dit quoi? Abou, il est venu au cours, tu as né, il n'est pas. Eh, il est fatigué de ça. C'est lui, il a fait mal. Mais, on te fait ensemble, on sait qu'à toi. Ensemble. Et il a téléphone, c'est moi, il y a ça, on est pas de souci. Yabou, il veut faire qu'il fait un voilà. À quoi tomber, il y a quelqu'un qui fait, oui. Alors, oui, bébé? Oui. Et tu fais un nom? Ok, il a 20 fois, mais il a un temps de game. Ok, à tout à l'heure. Ok, d'accord. Oui, Fatih. Et le soir. D'accord, on va ramener la demande. Ok. Tiens. Et mais t'attends. Meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Tiens, à vous. Il est bizarrement dominé. Manula. Sra. Ah. Ini so jabe dia kadi. Emma. Oh. Man, mwana ni sibiri tere ya bu muso am tara fin sane la ni fe. Mun jigila tiga kuma bita ci am so tigi mu biso na fe. Emma. Teme ka bonda. Makuma fiye. Mango sibiri na muso ka furu sara sibiri tere muso ni che wara dalen soro fa shi glanga ma. Eh ko
Eh man, ko indu ne kɛra ten dɛ. De foyi t'a bolo ma furu sara ten. Wallahi. Ma ne kontaani min bɛ. Ma kuma f'i ye. Sibiri tɛmɛnen. Sibiri ka san yɛlɛma kun bɛ. A terikɛ Abu ye n wele. Ma kuma fɔlɔ kun ye n kun ni kan cɛ n y'a bɛɛ f'a ye. Ma Sibiri ka commencer sisan ka gosi ne la dɛ. Il faut ne. Wallahi ma. Sɛbɛ don. Ne se wale no bi N koyi. bɛ musokɔrɔba ka fini ko waati min na. A ko n'Ala sɔnna ma ne bɛ bɔ nin dugu la. Ne na n dɔn nin ko dala ko. Ma. I bɔra ɲɛsin yɔrɔ min na ma tile bɔra yen. Ma i ka dugawu jaabira an tu. Kuma aw bɛna mun kɛlen don bi? A ye tɛgɛrɛ minɛ wulu. Nɔnɔ tigi nani nɔnɔ kolon tɛ ne bɛ nɔnɔ dɔ san. Ma jolie. Ma mɛ wa ko Konatɛ kɛ denkɛ. O bɔ n'i kɔrɔmuso kɔ. Tabarikala Fati wala ngani kɛ ba fo ka ne ni lafiya sisan. Ma ne yɛrɛ bɔra sa no n ka muso in fɛ yen nɔ. A ye wari mugu de cɛ k'a don tigɛ ba. Fati. Ne ma ka wolo. Ala tɛmɛ ne fila jara ko ma. Ala ko dugawu ne koyi. Amina rabi. Ma ne dabila ko n'a sigi n ka wila jukɔrɔ. N ka wila da la kɛ. Walayi ma. Ko mɔgɔ ko bɛ tan tɔ de. Ne sagi ta fɔlɔ. Ma bɛna n changer an ka soirée. Lakare ye tobili kɛ. Ayi to an ka. Awɔ basi tɛ ma an bɛna dumuni na. Ayi tigɛ o. E tɛ sɔn tuguni ne nisɔndiya bɛ cogo min na. Tile e k'i wasa da a kan na tɔla. Mais est-ce que va dans la machine de anniversaire Tchatchara trop voilà. Aha. C'est un Tchatchara voilà. Ouais, merci. Allah sentiment ina. Amina arab. Allah ka do. Tini be abu ne na be yo. Abu ouais. Ma tani na trop voilà. Ouais, merci. Tati tem dai. Yeah. Moi, est-ce que vous avez un anniversaire mais les jam anniversaire na so awe ate. Te bananga chama. Das ni avant gum sura la non avant mais bo jamani menge jamani on fa bega wuli kana boso tasa ouais nasho papa no ya ni ada no ko e ma disi afa ede ala jukuna mu non faut fa wuli la mais a penal civil me tombe sur ne ni mamu soto ya donu la ni beta ka fesi le la wala bila parce que ni Umar ambo donc il va faire fossi ça ne saka mangani muso nyanga mai kwa manga ya teke paranti ok d'abord ango beto isa c'est lui jare non c'est ja wini na ma bi bolo wala bi kun so na ma bi bolo asini c'est jare na siri me fi fati koni fati muso ene fati furu muso era sabar ada ka muso mi nyogiri ka fa de la chef o muso na damu anga foro muso lu mu nyogiri ka ya fa de lu chawri fi ani ame mi ni kele la sisa nga ame mi fi fati furu muso fati ta ni kon ma fati ta koni ka muso ko kuma ni shaka koni ni tara de koso il m'a kon mo fi o tale yere oui allô fati ay ni tisu voilà nate mina sana voilà donc ça va être moi ouais ko fatire mi ga chawli sasa il mo ko fena la mer me la me piaga je boya ne ma fege nyango ya fo daga ntugu de la bena la te be sai ka nyango ala do kala voilà tu as une couille c'est là oui Siri oui ça va où tu es
Ah. Aha. Fati Bafi. D'accord, il va me foutre là. Aïe, des bouquets, on va pas. Ok, d'accord. Ben, ici, vous êtes. Ah, comme. Tu sais, what on the bouquet, on va Fati Bafi, c'est ça. Faut pour nous faire. Tiens. Eh, mais oui, tu es un grand Nicolas Soumaïa. Tu es un grand Nicolas. Ni dabla ne cɛ. An sɔgɔma. Wa. Hakɛ to koyi. Mɔden de bɛ sogo kalama ko k'a tɛ buru bɛ sogo kalama. Kɔri baasi tɛ. Konatɛ ka jɛɲɔgɔn don. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. A ni fama. An b'a dɔn. Ni fana dɔ ye yan. Awɔ nin y'an terikɛ. Ne maa kura ye o. Nburukɛ k'a sigilenw da ka ɲi. Denmisɛn ninnu ka sago Ala ka dɛmɛ kɛ. Amina yɛrɛ. Amina amina. Ala k'aw ni maa kura in ka bɛn. Amina yɛrɛ. Ala k'o k'aw yɛrɛ ɲɔgɔn ye. Amina yɛrɛ. Ala ka duwawu ye. Aw bisimila. A ye sigiyɔrɔ bɛ yen. Maaw nana ko sogo kalama ni a dogo fɔlɔ ani sogo bɛ sa. A dogo fɔlɔ. Wa. Amaduwa. Ala ka n'a jɔ. Komi a bɛ wagati jan bɔ sisan. Fati ni sibiri bɛ ɲɔgɔn fili kan. O fana dɔw la kunnatɛkɛ denkɛ ka ko la. N'ale kɔni taara tubabu la dɔrɔn ale ni ko kuraw bɛ kɛ. O fɛn kura in fana b'a la. I man ka kuma fɔ wari. U bɛ wagati jan bɔ sisan u bɛ ɲɔgɔn ye quoi. Aw ma taa nazara la an tɛ foyi dɔn nazara ko la. A kɔrɔ de y'o ye. Donc tumu u nana ni nin ye wala ko furu musaka ni fɛn minnu. Ne bɛna fɔlɔ. Anw ka kabila kɔnɔ anw ka tabiya la muso ka foyi tɛ furu ko ne yɛrɛ cɛ tɔgɔ ma sigi min o ye ne yɛrɛ furu kɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ o de ka bolo. Ne kun bɛ sɔgɔlaman ko la ne ka sɔgɔlaman. I nɛ minɛ ka bila maaw ma taa fɔ. O furu fɛn n'i ye nafolo ɲini n tɛ kulonkɛ ye sogo kalama tɛ kɔni na dɛ i baw ka furu nafolo de. Bilenman taa so kɔni ka taa mara wari bila yɔrɔ la n'i faw nana k'u bɛ ɲɛnabɔ Ala sɔnna a ma. Denmisɛnninw baasi t'aw la ci diyara ne ye bi Ala k'aw kan bɛn an bɛ dugawu kɛ furu 7 min kɛra lawurusi la Ala ka furu ye ne nisɔndiyara ne sewara Amina ko de kun ye nin ye n bɛ da ni fɛn min ye ni n sigilen y'o ye n bɛ dugawu de kɛ n bɛ jago fila di Ala ma ka nisɔndiya jira a la Ala ka dɛmɛ kɛ quoi. Bon maa komi ciw ka ca an bɛ sira ɲini. A ye ɲɛ sira d'aw ma Ala kana fɛn k'an na Ala k'a n'aw diyara ne ye Cɛkura Ala k'a kɔɲɔw nɔgɔya amina Allahu akbar a barika Ala ye i jɔ ka wuli denmisɛnninw ka nafolo ko ma nɔgɔ sogo kalama ko min ye na a kana dɔ bɔ a la. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sukale mansa dibo nyana yeri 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 mara mun konate
Konate, avec l'homme Tale, Kadofara, Barufanuma, Damete de Mela. Sometimes you need to go. Fatikeita bene, konyoso kurala. Yuri ari. Fatikeita bene, konyoso kurala. Mama dura surula yo. Jali bena jati. Mama te finya bama. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. Severeka horomuso nyale ne fatishe horomuso min tayoro mancha na seyoro mancha ni horomuso na kera sifoni dona sibiri ko kamogoti ilaula amba fa alhamdulillah arabi alamina tanobe alaye tanobe alana kiraye tanobe amfanyamfa nebe alafo alamin togo bikono toni konoto afere masamima la ilaha illa huwa arakamani arahimi maliki kudusu salamu jabari wahidu barka Allah ashibi agela rebolo oto ye fatide ela meye mineta ka dusuta kata barake ka foko wantini kebe fatide ta kere nyabe muso wara foi la ko muso wara foi ke ko fati ko kele me ga afere ele kama ni ma barake jelu ante tuku baraka bali bolo mi ma barake ante tuku baraka bali bolo ore kama siri ekera baraka lay fasome jama bismillah ausiran bashite dorate usiri de osobe sharia usipole auye donc je pense que peut na se ka ko sharia wala ko ndu kera no ko cheli ko musu donc ba kien so siri ko pala na ko sharia wala ni ngali bina polo ambal makela no sibiri ko na le Sibiri Konate akadiye ka Fati Keita ta ifumuso yewa here ani bone konna la ko saya ka oparawa awo nga awo mame ko so bel Sibiri awo akadiye donc ambal mo so Fati Keita akadi fana ye ka ke Sibiri fumche yewa awo ala ka awo ke awo ye mina Aywa aye kelele bengara tigife namu namu konate aywa sibiri fatita sunani faridala janjolu diara aywa abedo mutale kadofara barufanuma damete debela mado den flota fuusinde arabu kuma arabutana ko tabarika lezi binane muluku ko barka tigide na kema ko tenida abeka We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.
a step back.